Kunnafoni sanuma o be mabɔ dibi la IATV filɛba jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila an ka bi dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan bi bakurubaw filɛ ONG Femmes et Développement ye lajɛ dɔ kɛ ɲɛnaminimafɛnw tali ni binkani walew kɛlɛli kan Kayi gouvernorat kɔnɔ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan nin dɔgɔkun kibaruya in na walasa ka ladala mɔgɔw ani diinɛ mɔgɔw kunnafoniya AES jamana ɲɛma saba ka kumakanw la Kayi marabolo ɲɛma ye lajɛ dɔ kɛ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan nin dɔgɔkun kibaruya in na mɔgɔ 10 ni kɔ de sara ɲinɛ Espagne tagasira la kɔgɔji kan sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan nin dɔgɔkun kibaruya in na ina fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakuruba tɛmɛnenw na walasa ka dɔ bɔ ɲɛnaminimafɛnw tali ani binkani walew la ONG Femmes et Développement ye lajɛ dɔ sigi o kan alamisa don décembre kalo tile 26 san 2024 Kayi gouvernorat kɔnɔ Jika Jara ale kun bɛ o kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na alamisa don décembre kalo tile 26 san 2024 ONG Femmes et Développement ye lajɛ dɔ kɛ Kayi gouvernorat kɔnɔ min kun bɛ ka tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw tali ani binkani walejuguw kɛlɛli kan Kayi marabolo kɔnɔ a ka programme hokumu kɔnɔ o mun jukɔrɔmadonnen don l'Amérique jamana fɛ programme dɔ de bɛ ONG Femmes et Développement bolo n'an ko ko WAPEV n'o ye les femmes contre l'extrémisme violent o ye jumɛn ye musow wulila ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa kɔlɔlɔ min bɛ jamana in kɔnɔ u bɛ se k'a kɛlɛ bi sigi ka fɔ a kuma in kɛra o programme ka baaraw kɔnɔna de la laɲini ye jumɛn ye sisan a jateminɛ y'a yira k'a fɔ jamana in kɔnɔna na n'o ye farafinna jamana caman fana ye sigikafɔ minnu bɛ kɛ décision taliw la musow dati don a kuma na bon programme WAPEV ale ka laɲini sigikafɔ bɛ kɛ jamana kɔnɔ fan o fan musow ani sifilakaw n'o ye jeunes ye olu da bɛ se ka don cogo min na décision tali ani kɔlɔlɔ min jamana kɔnɔ o kɛlɛli la musow sen bɛ se ka don a la cogo min na donc bi sigikafɔ table yɔrɔ nin n'a y'a kɛ yan nɔ n'an ko consommation l'extrémisme violent danfara mun bɛ ni fila ni ɲɔgɔn cɛ an kumana o de kan a hukumu kɔnɔna na an ye wele bila maa caman ma surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya na gouvernement kun bɛ ka service minnu sigi minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen yɛrɛ bɛ dɔrɔgu kɛlɛli ma ale ni dɔgɔtɔrɔw ani pharmaciens ani an ka laadalamɔgɔw ani dugutigiw an y'olu fana wele walasa an ka se ka hakilina falen kɛ yɔrɔ bɛɛ ni a taabolo don ni lasigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka mɔgɔw hakili caro ka na k'a fɔ ko fɛn bɛ yen nɔ fɛn min n'o ye fɛn jugu ye donc ko tɔw bɛ nalen kɔfɛ i n'a fɔ mɔgɔ min kan ka former kan ka kalan cogo min na mais nin ye fɛn ye fɛn min ni jamana yɛrɛ wulila fɛ fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn jamana mara de don quoi donc i yɛrɛ hakili la sɔgɔmada in na i ye maaw ye yan nɔ cakɛda dɔw ye yan n'u b'a fɔ ma ko OCS donc office central de stupéfiant o ye cakɛda min n'o sigilen don pour que ka se ka fɛn o fɛn ye minfɛn jugu ka mun bɛ se ka mɔgɔ hakili baba hakili kan olu bɛ mɛn yan nɔ ka hakilina d'a ma baara ko in kan donc jamana ye o kɛ filanan fana jamana ye cakɛda ba dɔ dayɛlɛ n'an b'a fɔ politique nationale de prévention et de lutte contre l'extrémisme violent et le terrorisme n'o ye ka banbaganciya wale ni dansago wale ani jatigi wale k'o kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ i n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na ka fɔ an y'a ye k'a fɔ dansago wale banbaganciya wale jatigi wale tigilamaw o bɛ ka an ka denmisɛnninw nɛgɛ ka don nin ko in na u bɛ don n'u hakili ni ɲɔgɔn cɛ mais ni hakili bɔra yen nɔ n'u y'u sɔrɔ ka kuma u fɛ o yɛrɛ y'a dama dɔrɔgu ye n'o banna o b'u sɔrɔ k'u lamara u bɛ fɛn de k'u la u bɛ ɲɛnaminimafɛnw de d'u ma ni o b'a to so bɛ tunun u la a kungo bɛ ko o tagayɔrɔ ye donc Kayi région na an y'a ye k'a fɔ a bɛ yan nɔ fo ka dama tɛmɛ jamana dun wulila fɛ n'an y'a ye k'a fɔ banbaganciya wale dansago wale ani jatigi wale u bɛ kɔrɔyan fan fɛ u bɛ jamana cɛmancɛla fan fɛ mais aw yɛrɛ ye k'a fɔ ni san laban ninnu na donc fɛn min ye binkani wale o commencera ka na anw fana fɛ lajɛ in nabaga dɔw y'u miirina di sigi nafa kan ka kɛɲɛ ni wale ninnu kɛlɛli gɛlɛya ye Kayi mara kɔnɔ ninnu ka lajɛrɛ in vraiment c'est a ɲana yɛrɛ de kojugu parce que n'i y'a mɛn dɔrɔgu kɛlɛ dɔrɔgu bɛ kɛlɛ an bɛ passer ni jeunes ye mais musow sen t'a la dɔrɔn a tɛ ɲɛnabɔ donc musow an y'u explication d'u ma u y'a faamu ko k'olu tun bɛ siran u ka taa ɲɛfɔlikanw ye ko ni ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i tɔgɔ fɔra la an ka baara in na mɔgɔ tɔgɔ tɛ fɔ an mago tɛ mɔgɔ tɔgɔ la an mago tɛ mɔgɔ jamu an bɛ juste information dɔrɔn nɔfɛ u ka côté la k'a fɔ an ye dɔrɔgu bɛ feere nin yɔrɔ la a bɛ nin yɔrɔ la karisa ni karisa b'a kɛ a banna an mago b'o de la n'aw kɛ an yɛrɛ b'an ka méthode employée pour que k'u t'u minɛ
Donc, tant que nous avons fait sans l'implication de la population. Mais fait une belle canque sur Allah. Fede kanin barin baras nyana mampari do bede kanki so na me keren ala muso la ko so denwolo ka gelen ka beta laban chogo dola muso la ko anka demeni ke keren na anka gouvernement deme gouvernement ka lasigi de munu be an fe kaya keren na munu ka walia bara nyechini be nyene mini fon tali ni a doni ere kai mara kono o kelelima anka fereke anka anuka ambuloti nyoma yasa ameseka ninko nunu kele ka bo sigidala chugana la jeng kunchara ni wele madani damakasi kene la bembaw ani nabagaw fe le kam mene bolo ka nyeshi shifila ka ma ni ambala ka ma no musula ka yi ango wonyana mini fon tali bi kuma famba kero ka me ali 600 sabula niya me ko be shifina ka no jenu ani ambala ka kololon nunu a caman fanba bi olu de kan kuma kɛra mun yɛrɛ kan ɲɛnamini fɛnw tali o caman fana sifinakaw de bɛ a caman ta bien vrai que maakɔrɔba dɔ fana b'a ta mais a tabaga fanba bɛɛ sifilakaw ye an kɔni ka laɲini ye a ko in bɛ se ka ban cogo min na jamana in kɔnɔna na sabu fɛn o fɛn bɛ se ka fiɲɛ don mɔgɔ ka adamadenya taabolo la o tɛ fɛn ɲɛnama ye adamaden ma ne bɛ fɛ ni lajɛ in yɛrɛ min yɛrɛ filɛ ka kɛ ni ɲɔgɔnna caman de ka kɛ ka warankata kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka musojɛkulu bɛ yen n'an sera ka ni lajɛ in sigi ka baro in kɛ ni olu ye kelen-kelenna ye u bɛɛ k'a faamuya i n'a fɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan bi bɛɛ y'a faamuya bɛɛ y'a ye i kan ka jɔyɔrɔ dɔ fa peut-être i m'a fa ka s'a dan na nka n'a warankata la an sera ka nin kɛ an ka musojɛkulu kunna a bɛ fɛya kosɛbɛ a bɛ dɔ fara u yɛrɛw ka engagement kan ka kɛlɛ in kɛ Kai marabolo ɲɛma ye welekan dɔ bila alamisadon tɛmɛnen diinɛ ani ladalako ɲɛmɔgɔw ma walasa k'u kunnafoniya an ka jamana saba in kumakanw na CEDEAO bɔli hukumu kɔnɔ an ka jɛ ka an ɲɛmada Adama Mayiga ka sɔrɔlenw na. Alamisadon décembre kalo tile 26 san 2024 walasa ka dugutigiw ladalamɔgɔw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw kunnafoniya AES jamana ɲɛma saba ka kumakan na ni o bɛ tali kɛ CEDEAO bɔli hukumu na Kayi marabolo ɲɛma ye lajɛ dɔ sigi Kayi jagokɛlaw tɔgɔla soba kɔnɔ Pataki an ka jamana ɲɛmɔgɔw bakuruba la u y'a yira k'a fɔ an ka laɲini k'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye sanko an ka yiriwa bɛ se ka sabati cogo min na sanko an ka yɛrɛmahɔrɔnya bɛ se ka sabati cogo min na o waliya ni o tɛ bɛɛ fɛla ye o de kama CEDEAO fana ko k'u ka kalo 6 halisa k'u b'o di an jamana saba ninnu ma k'u ka kumaɲɔgɔnyaw ka taga halisa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ an bɛ nimisa ka segin an kɔ n'o y'a sɔrɔ u bɛ se k'an nɛgɛ halisa an ka segin an kɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko o wagati tɛmɛna an ka dugudenw an yɛrɛ bɛɛ ko o kuma t'a la bilen o wagati tɛmɛna ni lajɛ in anw nisɔndiyalen don bi sabula kabini transition nana an bɛ Ala fo ka Ala barikada an ye laɲini mun kɛ k'a fɔ k'an ka bɔ CEDEAO la an de bɔra ka yan k'a fɔ k'an tɛ CEDEAO la an bɔra an ka bɔ an y'a laɲini kɛ an ka faamaw de fɛ faamaw fana y'o la sabati ni jamana saba in ye u ko ko an bɔra an bɔra CEDEAO la parce que CEDEAO nafa t'a la gɛlɛya dɔw kɛra jamana kɔnɔ an ma CEDEAO ye mɔgɔw tun bɛ ka kan tigɛ an ma CEDEAO ye mɔgɔw bɛ ka faga an ma CEDEAO ye n'anw k'an bɔra an ka ni jamana saba bɛ ɲɔgɔn fɛ o jamana saba in bɛɛ ko k'u bɔra munna bɔ k'an tɛ bɔ marabolo ɲɛma ka gafe kalannen kɔ a ye walawalali kɛ kumasenba saba la ni olu nafa ka bon kosɛbɛ ni papier nin kɔnɔna na dakunya saba laban ninnu y'o min fɔ laban na k'a fɔ janfaw bɛ ka siri an contre la wa janfa yɔrɔ jan ko tɛ o de kama k'an ka surasiw k'u k'u ɲɛ yɛlɛ u ka wuli k'u jɔ k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ mise en alerte maximale o kɔfɛ fana ko jamana nin bɛɛ bɛ jɛ a kɛ kɛnɛba kelen ye an b'a fɔ min ma ko théâtre d'opération o kɔrɔ de Mali bɛ se ka taa Burkina bɛ se ka na Mali la an bɛɛ bɛ se ka frontière ko t'a la bilen an bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ de sa o fila kɔfɛ sabanan ye min ye min y'aw yɛrɛ ɲiyɔrɔ ye o ye kan k'an janto population bɛɛ k'i janto population bɛɛ ka a ɲɛ yɛlɛ
sabula an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u fɛrɛ ka bon u fɛrɛ ka ca u yɛlɛmabolo ka ca n'u y'a ɲini sanfɛ u m'a sɔrɔ o bɛ bɔ ni dugumala ye dugumala o ye jumɛn ye u bɛ se ka bɔ ni population ye o fɛrɛ bɛ se ka kɛ mun ye k'an ka denmisɛnninw caman ka wari di terroristes ma k'an ka denmisɛnninw caman nɛgɛ ka don ka tugu groupe ninnu kɔnɔ parce que u b'a fɔ u y'an dɔn kosɛbɛ u n'an mɛnna ɲɔgɔn fɛ u y'an kalan k'an dɔn u b'a fɔ ko wari ka di ninnu dɔw ye wari ka d'u ye ou bien baara t'u bolo o ta ka wariba proposé u ye k'an bɛ tugu denmisɛnninw bɛ se ka tugu tiɲɛnikɛla ninnu kɔ o ye fɛɛrɛ dɔ ye fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ fana u bɛ se k'u ka mercenaires u ka mɔgɔ labɛnnenw u bɛ se k'olu labɛn k'u ladon yɔrɔw fɛ an jan tɛ yɔrɔ minnu na surasiw tɛ yɔrɔ minnu na u ka fɛɛrɛ dɔw fana bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw la wuli fanga kama nka aw dugutigiw aw laadatigiw n'i y'a mɛn ko fanga a fɔlɔlen don aw de la an bɛɛ kan ka lakana kɛ dugu lakana dugutigi fɔlɔ de b'a jɔyɔrɔ fi a la o de kama aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ aw ni kungotigiw n'o ye donsow ye jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yasa n'a ye fɛn ye sigana fɛn ye n'a ye mɔgɔ ye sigana mɔgɔ ye n'a ye bolifɛn ye siga bɛ min na aw kana aw sigi a y'a lase a se yɔrɔ la maa minnu tun bɛ ni lajɛ in kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ u bɛ AES jamana ɲɛmaaw ka ni hakilina ninnu nɔfɛ wa u b'u dɛmɛ n'o ye an ka président saba ye AES mɔgɔw ye min fɔra u ye ko ka kalo 6 fara a kan kalo 6 in ko de b'a kɔ an ka ɲɛmɔgɔw yi sɔn avisés c'est des responsables avisés u b'a dɔn min b'a kɔfɛ o de y'a kɛ u y'a yira k'a fɔ olu tɛ jɛ ni kalo 6 ye bi u tɛ jɛ n'a ye sini n bɛ kuma kelen f'aw ye maa min tun b'an ta k'an d'u ma k'an di an juguw ma bɛɛ b'o dɔn nin denmisɛn ninnu de nara k'o ban k'an bɔ jɔnya la k'an ka hɔrɔnya d'an ma k'an ka jamana bɛɛ lajɛlen ta k'a d'an ma k'an ka danbe segin an ma o kama ciya bilara ka population bɛɛ ma bi bɛɛ ka bɔ k'a yira k'a fɔ an bɛna an ka président saba in soutenir u ka dɔn k'a fɔ an b'u kɔ kalo 6 min farala kan an tɛ jɛ n'a ye bi an tɛ jɛ n'a ye sini Mali sifinaka 56 de tora kɔgɔji la ka bɔ Kayi marabolo la o la waati sera fɛɛrɛw ka sigi sen kan walasa ka dankari kɛ nin bɔnɛ ninnu na Suzanne Tesuke ale ye ɲinini kɛ o ko kan an ka jɛ k'a ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na mɔgɔ 10 ani kɔ de bɔnɛna u ni na Espagne taga sira la kɔgɔji fɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoli ye min bɔra alamisadon décembre kalo tile 26 san 2024 Espagne tɔn dɔ fɛ min cɛsirilen don kɔkan mɔgɔw ka jɔ sira sariyaw lafasali la o bɛ i n'a fɔ mɔgɔ 30 de tora kɔgɔji la tile kɔnɔ san 2024 na mɔgɔ minnu tora kɔgɔji la olu bɛɛ lajɛlen hakɛ cayara ni 100 sarala 58 ye ka tɛmɛ san tɛmɛnenw ta kan ka kɛɲɛ ni nin kunnafoli ye mɔgɔ 10 caman bɔra Afrique tilebiyan fan fɛ ɲina ka taga Kanari gun na décembre kalo tile 26 a jirala k'a fɔ ko kamalen 56 ni kɔ ka bɔ Kayi mara la olu tora Atlantique kɔgɔji la ka sɔrɔ u tun b'a fɛ ka se Espagne o la a nafa ka bon kosɛbɛ ka miiri ko kura sifinakaw ka yiriwali fɛrɛw la u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ sani u ka ɲɛnamaya ka bila farati la kɔgɔji kan ni kunnafoni damadɔ ne bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la IATV tele b'aw dɛmɛ ni aw ka laɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ